jɛkulu min ni o sigira sen kan NCP News ani Jelibugu sifinlakaw olu ka jɛkulu Conseil communal de la jeunesse fɛ u ko dɔni kanguruyali ma ko 8 weekend a kun cɛra ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen ye kalo 2 de kɔnɔna na sifin 10 ani kɔ olu kalana fɛn caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la communication audiovisuelle ani compétence numérique ka kɛɲɛ ni bi tile la kow ye o de y'an don kan ye bakuruba kunnafoniw na kunnafoni wɛrɛw bɛna fara kunnafoni kan ka laseli kɛ aw ye a y'aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan foli ni waleɲuman dɔw bɛ kurakuraya aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ k'a fɔ aw ɲɛna ko nin ye aw ka bamanankan kunnafoni di waati selen min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kunnafoniyaw la ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw la dɔɔni kanguruyali kalanbulu dɔ sigira sen kan NCP News ani Jelibugu sifinlakaw ka tɔn Conseil communal de la jeunesse fɛ u ye kalanbulu in yɛrɛ tɔgɔ da ko 8 weekend a baaraw kun cɛra ka bɛn sibiri don ma kalo 2 o kɔnɔna na sifinw mɔgɔ 10 ani kɔ olu ka dɔɔniw kanguruyala ka bɛn ni bi tile subahana mansin lakow ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la communication audiovisuelle ani compétence numérique Sadio Sidibe ale bɛ nana walawali k'an ye. Jelibugu ni ale bɛ sigida gale fɛ olu sifinakaw dɔ ye garijɛgɛ sɔrɔ kalanbulon dɔ fɛ min ni a ye kalo 2 baara kɛ sifinaka ninnu garijɛgɛ donna fɛn min na o de ye subahana mansinw k'olu kalan k'u dɔn ani fana kuma bɛ se ka kɛ cogo min na jama la k'o fana ɲɛɲini k'u dɔn fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma kɛnɛ in sigikunba ye min o de ye ka sifinakaw su k'u kɛ subahana mansinw kalanni kan min b'a to u bɛ se ka fɛn caman k'u yɛrɛ ye diɲɛ laban tile in na hakilila in taba ye NCP News ani CNJ Jelibugu ka bolo ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na. Anw nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ ka kɛ ni sifinakaw bɔli ye mɔgɔbaw caman bɔra cérémonie ninnu na ministres tun bɛ yan nɔ an ka merilakaw commune 1 sifinakaw ani ne teriw caman olu bɛɛ lajɛlen bɔra ka se ka na tali kɛ nin baara ninnu na vraiment ne nisɔndiyara kosɛbɛ vous savez a tɔgɔ an ka laɲini tun ye nin formation in senfɛ ka se ka jeunesse ka compétence ka se ka o renforcer sur des outils de communication tels que à montage vidéo nous caméra yɛrɛ bɛ manier cogoya jumɛn na et puis animation de cérémonie avec cogo jumɛn na télé la ani cérémonie officielle la nu mɔgɔ b'a fɔ ko maître de cérémonie o baara ninnu bɛ kalan cogoya jumɛn na donc formation in kɛra kalo 2 de kɔnɔna la donc a kalo 2 kɔnɔna la an ye facilitateur sɔrɔ minnu y'an dɛmɛ baara nin kɔnɔna la bi n'i bɛ vidéo kɛ réseau kan n'i ka vidéo n'a tɛ kɛ ka ɲɛ a ka gɛlɛn mɔgɔw ka confiance da i kan mais n'i bɛ i ka baara kɛ k'i ka montage kɛ ka a kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ journaliste b'a kɛ cogo min na télé hali n'i tɛ journaliste ye mais n'i ka baara kɛra ka ɲɛ réseau kan i b'a ye mɔgɔw b'i ka baara faciliter mɔgɔw b'i ka baara solliciter. Kɛnɛ min kan bi an bɛ formation kɛnɛ kan ni o y'an balimakɛ ka formation mun ne y'a hakilina ta n'o ye NCP News ye ka se jeunesse ma ko an ka jɛ an ka bolo fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ partenaire ye walasa an bɛ se ka jeunes former cogo min na communication ni journalisme hukumu kɔnɔna na fo ka se photoshop fana ma donc a bɛ fɔ fɛn o fɛn ma ko communication donc a bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔ nin waati in na n'an b'o o kɛnɛ de kan ni o kalan minnu kɛra n'o ye 8 weekend sɔrɔ bi an b'a a cérémonie de clôture de kɛnɛ kan bi ka l'attestation kɛ Jelibugu mairie kɔnɔ yan vraiment nisɔndiya ko de don kosɛbɛ kosɛbɛ an b'o de kɛnɛ kan bi. Maa minnu garijɛgɛ donna kalan in na u y'u ka nisɔndiya jira ka foli kɛ k'a ɲɛsin maa min kɛra sababu ye ka kalo 2 kalan in kɛ k'a ɲɛsin olu ma o la a y'a jira k'a fɔ ko nin kalan in ko u ye nafa caman ye a la. Ne ye bénéficiaire ye n tɔɲɔgɔnw farala ɲɔgɔn kan k'u ka kumada ye donc vraiment n bɛ u fo o la ni formation in kɛra formation min nafa bonyana kojugu an y'an dege montage vidéo la n'o ye ka vidéo dilan en même temps ka affiche dilan ka se k'an dege kuma bɛ kɛ jama la cogoya min na donc an degera fɛn caman na an tagara visite kɛ entreprise la donc n bɛ an tɔɲɔgɔnw wele minnu ma se k'u inscrire ni activité in na donc u k'a lajɛ ni prochaine édition bilala min bɛ fɛ k'i dege vidéo monter la e bɛ fɛ ka affiche dilan e bɛ fɛ ka dɔ dɔn journalisme baara hukumu kɔnɔna la c'est le meilleur endroit wari man ca 1000 i bɛ kalo 2 kɛ formation na. Maa caman tun bɛ kɛnɛ in kan kɛnɛ in den fa a y'a ka nisɔndiya jira k'a ɲɛsin kɛnɛ in labɛnbaaw ma k'a fɔ nin ye ko ɲɛnama ye min kan ka dɛmɛ kosɛbɛ ka nin hakilina ninnu caman sigi sen kan k'a ɲɛsin sifinnakaw ma a dɔw la a bɛ kɛ sababu ye k'u ka baara ntanya k'o kɛlɛ an fana ka caman dɔn subahana mansinw kalanni na sabula diɲɛ yɛrɛ bolilen bɛ o de kan bi k'o ye hakilina ɲɛnamaba ye a y'u fo k'u waleɲuman dɔn ni ka tila ka dugawu kɛ ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya cogo min na. Kalanbulon mun sigira
NCP News n'o ye bɔlɔlɔ sira kan jaw ye fo ka se a ka ja sifinakaw ka tɔn mun bɛ Jelibugu kɔnɔna la n'o ye CNJ Jelibugu ye ni Mohamed Obama y'o ɲɛmaa ye donc an bɛ se k'a fɔ kalanbulon mun sigira ko ka se ka sifinw kalan kunnafoniya bɛ se ka kɛ cogo di ni subahana mansin n'u b'a fɔ ma bɔlɔbɔlɔ kan na an y'a ye k'a fɔ u ye kalo 2 ɲɔgɔnna k'o la donc dɔgɔkun o dɔgɔkun kɔnɔna na u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ 2 ka baaraw lawaleya bi y'a kuncɛdonya an bɛ se k'a fɔ tare maa o maa bɛ yen n'i bɛ sifinw kalan waasa u ka ɲɛnamaya bɛ se ka nafa lase o la cogo min na i bɛ barajiba de sɔrɔ surtout ni hakilina in bɔra sifin ɲɔgɔnw de yɔrɔ ko n b'a fɛ ka hakilina mun bɛ na dɔnniya fitinin mun bɛ na n ka se ka ayiwa o tila an ni ɲɔgɔn cɛla la an y'o de ye NCP News ani CNJ Jelibugu ani dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ne kɔni kɛra denfa dɔ ye bi o diyara ne ye kosɛbɛ n bɛ se ka min fɔ ko labɛnbaw ye n'o ye NCP News ni CNJ Jelibugu ayiwa n'i ko i bɛ kulusi don sama la n'i y'a dɔn i ye koba kɛ mais n'i dɛsɛra ayiwa i ye kuma balankolon kɛ donc n y'a dɔn k'a fɔ u ye kulusi don sama la donc u k'u jija kulusi in kana se ka ba la an bɛ donna k'a fɔ bi de kɛra kalo 2 kalan in kɔfɛ baaraw kuncɛli ye ni sɛbɛn tara ka di maa minnu garijɛgɛ donna ni a bɛ taa sifinaka maa 12 bɔ ɲɔgɔnko la olu ka sɛbɛn sɔrɔ Jelibugu marabaw fo ka taa se kɛnɛ in labɛnbaw ani maa min kɛra kɛnɛ in denfa ye Mali kɛnyɛrɛye agence tigiw ka kulu commission des urgences de voyageurs du Mali u ye assemblée générale dɔ kɛ ka bɛn ni sibiri don juillet kalo 25 ye Bamako gouvernorat kɔnɔna na kuma kɛra ka boli iji de ko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la laɲini minnu ni olu makɔnɔnen don ka sanga ni san 2027 hiji ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ sigi sen fɛ commission yɛrɛ a ka baaraw mun ɲɛsinen don iji ko ma olu ɲɛfɔra jama ye an ka jɛ an ka tɔn ɲɛmɔgɔw lamɛn walasa ka faamuya caman sɔrɔ o kuma la an ka bi lajɛrɛ an b'a fɔ ma ko an ka ɲɔgɔn ɲɛba n'o ye Mali agence bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn ye n'u b'a fɔ ko assemblée générale o y'an ka laada ye o ye coutume ye baara min n'a bɛ kɛ an fɛ kabiri commission yɛrɛ sigira hiji baara kama depuis 2002 fo kana se nin waati ma a ka ca la siɲɛ caman ni baara cogo fɛnɛ an bɛ dɔ kɛ yani an bɛ taa hiji la n'an seginna ka bɔ hiji la an bɛ tila ka dɔ fana kɛ donc o ɲɔgɔnɲɛba in an filɛ o de kɛnɛ kan nin alhamdulillah agence bɛɛ lajɛlen bɔra n'i y'a mɛn hiji baara ye ko saudiya jamana ye fɛn jumɛnw de fɔ ko hiji nata k'olu kan ka kɛ ka na k'o ɲɛfɔ an ka taamadenw ye an ka se ka bila o minɛnw kɔnɔna na o baara kɔnɔna na an yɛrɛ fɛ yan nɔ fana an ni min fana bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn ye ni o ye maison de haji ye o maison de haji min fana sirilen don ministère affaires religieuses la k'a lajɛ labɛn jumɛn de b'u fana bolo an n'u kan ka se ka baara jumɛn kɛ ɲɔgɔn bolo an ka o lajɛ an ka o baara ninnu olu minnu bɛ yen n'an y'olu dɔn n'an nana assemblée la sisan an bɛna o ɲɛfɔli kɛ an ka baarakɛlaw ye ani an yɛrɛ fana an kan ka an labɛn cogo jumɛn na an kan ka taa cogo jumɛn na sabu an tun ye hiji faamu cogo min na kɔrɔlen n'an tun bɛ baara kɛ ten hiji bɔra o kɔnɔ hiji bɛ labɛn sisan k'a ban pewu yanni a ka fɔ ko aw bɛ taa Makan yɛrɛ mais ka sɔrɔ tɛmɛnen na an tun delilen don mun na an tun delilen don hijidenw tɛ bɔ fiyewu ni sunkalow tɛ o kumaw de la i b'a ye kuma dɔw la a bɛ hiji baara kɛ o b'a sɔrɔ hijiden dɔw taara Makan yɛrɛ Saudiya bɛ fɛ ka o bɛɛ de bɔ hiji baara la donc o kɔnɔna na ka na sisan nɔ ka ɲɛfɔli kɛ an ka taamadenw ye ni assemblée in kɔnɔna na minnu bɛ taamadenw fana labɛn ni o ye agence ye ka ɲɛfɔli kɛ olu ye sabu an ka nin yɔrɔ in ye parti fila ye a parti fɔlɔ ye jumɛn ye agence yɛrɛ a kan ka mun de kɛ a kan ka jɔ mun na o fɔlɔ ye mun ye agence a bɛ ka baara in kɛ sɔrɔ b'a la nka ala ko b'a la dɛ a bɛ boli jɔn kan a bɛ boli hijidenw de kan donc o la agence bɛɛ lajɛlen ka ɲini fɛn fɔlɔ-fɔlɔ kan ka kɛ jumɛn ye hijiden bɛ se ka lafiya cogo min na hijiden bɛ se k'a ka bato kɛ ka ɲɛ cogo min na ka o yira taamaden bɛɛ la fɔlɔ k'a fɔ an ka baara in a sen fɔlɔ ye sen filanan ye jumɛn ye sariya minnu bɔlen don Saudiya fɛ ani yan an k'o fana lajɛ an ka baara kɛ ni o sariya ninnu ye o de fana ye an ka assemblée an ye baara kɛ o cadre kɔnɔ bon a cadre kɔnɔna na an n'a ɲɛfɔli kɛ n'i y'a lajɛ kabiri 2015 kɔfɛ 2016 2017 2018 Saudiya ye formation kɛ a ye formation jumɛn kɛ o ye libéralisation ko ka fɛn walankata k'a di mɔgɔ wɛrɛw ma u ka sɔrɔ a la
mɔgɔw ka se ka u yɛrɛ ta Saudiya y'a réunion daminɛ kabiri 2015 kɔfɛ 2016 2017 2018 u y'a formation na a fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ ka se 2019 ma u bɛna k'u bɛna baara daminɛ kuma min 2020 corona nana i sen don a la baara ninnu ma se ka kɛ o kɔnɔna na mais o kɔfɛ sisan nɔ u nana commencer k'a essayer k'a daminɛ u y'a daminɛ ni jumɛn ye ko haji mubashir ko haji direct o haji direct u tun bɛ tali kɛ jumɛn na bureau de haji tɛ jamana minnu kɔnɔ olu yɛrɛ bɛ se k'u ka visa ɲini u yɛrɛ ye cogo di comme anw fɛ Mali la bureau de haji bɛ a jamana wɛrɛw b'an kɛrɛfɛ bureau de haji bɛ mais jamana minnu bɛ i n'a fɔ Europe jamana Amérique jamanaw bureau de haji tɛ u ye nɔrɔ la u bɛ se k'u ka haji kɛ cogo di u y'o expérience ye u y'a ɲɛna min kɛ u nana n'a ye k'u k'a kɛ haji sharikati ye o kɔrɔ a ka kɛ sisan nɔ hali bureau de haji bɛ yɔrɔ minnu na agence minnu fɛ k'u yɛrɛ ta olu ka dɔn u k'u yɛrɛ ta ni agence minnu fana fɛ halisa ne bɛ taa gouvernement nɔfɛ a ka bureau de haji nɔfɛ olu ka t'o nɔfɛ u nana n'o u y'o papier ci salon n'o ye 2025 ye alhamdulillah ni maison de haji an b'u fo kosɛbɛ an n'u sigira ka kuma an ye échange kɛ an ye hakililaw ni fɛnw caman kɛ a kan ka kɛ sen min yɛrɛ kan a ma se ka kɛ ten nka dɔɔnin sera ka kɛ a la ɲinan fana Saudiya y'o lettre kelen ci kana tuguni comme quoi o bɛ se ka kɛ donc o fana na an y'o fana walawala an ka taamadenw ye an ka agence ye je vais dire k'a yira k'a fɔ Saudiya ye papier ci kana k'a yira ni mɔgɔ min b'i fɛ i ka baara kɛ i yɛrɛ kolo la agence a b'a kɛ i minnu bɛ fɛ ka taa bureau de haji nɔfɛ a bɛ taa mais a tɛ taa en petit groupe a bɛ taa de a ka groupe mɔgɔ nombre ka se mɔgɔ 2000 ma. A bɛ kɛ gɛlɛya ye kɔni ça c'est sûr parce que maliyɛnw ma dege o la an ka hijidenw ma dege o la san o san an bɛ taa ka nin san laban in kɔnɔ an bɛ taa ka mɔgɔw to yen parce que olu ma bɔ a kalama joona k'a fɔ tɔgɔ sɛbɛn jɔra tɔgɔ sɛbɛnw jɔra a dɔw fana ye u wulila joona mais u ye papier ko problème sɔrɔ u ma se ka papier sɔrɔ joona donc tout ça là o b'a to vraiment o ye gɛlɛya o an tɛ fɛ u ka mɔgɔw sɔrɔ c'est pour ça ɲina an kɔnna ka lancement kɛ ɲina pour que mɔgɔw ka dɔn baaraw daminɛna ka da kan depuis an bɛ Maka depuis hijidenw ma bɔ Maka Makankaw ye délégation bɛɛ wele k'a f'u ye a ye taa aw ka jamana na n'aw sera aw ka jamana na a ye hiji baaraw daminɛ. Côte d'Ivoire Ansar muso wajulikɛlaw olu ka sigiba dɔ kɛra ka bɛn ni karidonw juye kalo tile 26 ye alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ Ased Sherif Usman Madani Haidara dagayɔrɔ la Abidjan rond-point Ado la sigi kun bɛ tali kɛ Ansar muso wajulikɛlaw ka se ka olu ka dɔnniw kanguruya wajulu laseli kɛcogo ɲuman ani a sabatiliko ɲuman na k'aw ladɔnniya k'a fɔ sigi ɲɛkun o tun bɛ Mohamed Lamine Cham bolo karamɔgɔ Haidara ka kalanden dɔ don Musa Fɔnba a bɛna na walawalali kɛ Buya Kulibali ani Amadu Jalo olu ka sɔrɔtaw la olu minnu y'an ka taamaden kɛrɛnkɛrɛnnenw ye. Nin kɛnɛ in bonya n'a karama kun bɛ an ba Haidara Tanti Jara Tunkara bolo silamɛya dɛmɛtɔ Ansar min bɛ Côte d'Ivoire a wajulikɛla musobaw kɛnɛ sigira senga u ye k'u ka dɔnta kawuriya mɔ weleli la ka taa Ala lasɔrɔ sira ye lakɔkɔlikɛla n'o ye kalanfa ye Cheikh Mohamed Lamine Cham do bani ka kalanden jole silamɛya dɛmɛtɔ Fédération Ansarine Internationale fadi o wajulikɛlaw ka ɲɛmaaba do ka wajulikɛla musow ka dɔnta kawuriya wajuli kɛcogo ɲuman na min bɛ se ka to baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo dugu jɛ ko mɔgɔ nin da baara la cogo min Cheikh Mohamed Lamine Cham bilasiralikan ni ladilikan caman ɲɛsinna an balakaw ma minnu bɛ wajuli la silamɛya dɛmɛtɔ Ansar kɔnɔ Côte d'Ivoire kɛnɛ in kɛra sababu ye fana silamɛya dɛmɛtɔ Ansar wajulikɛla musow minnu jarilen bɛ Côte d'Ivoire jamana fan 4 bɛɛ lajɛlen la u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka hakilinaw falen falen u ni ɲɔgɔn cɛ. An ka bi wulada sigi Ansar dini sira kan karamɔgɔ musow bɛɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ yan an bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan bi ka na duwawu ɲini kɛ an karamɔgɔ fɛ ka tila ka na réunion kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o sigi de tun b'an bolo bi an nisɔndiyala sabu sanga ni waati bɛ an b'a fɔ ni k'i yɛrɛ sɔrɔ ni tɔn nin kɔnɔ i bɛ Ala fo ka barikala ka waleɲuman dɔn o kɔfɛ tun an nana an yɛrɛ sɔrɔ Sirifula duba kɔnɔ o ye nisɔndiya belebele o kɔfɛ an yɛrɛ ka sigi kɔfɛ n'an ka réunion kɔfɛ an ka tanti n'o ye tanti Jara ye ale nana ladilikanw fɔ an ɲɛna ani Sirifu olu fana nana duwawu k'an ye o kɔfɛ fana an karamɔgɔ n'o ye an ka karamɔgɔ ɲɛmɔgɔba ye u d'u sira internationalement n'o ye Cham ye olu nana ani Seydou Diallo ani an ka karamɔgɔba u d'u sira ka Côte d'Ivoire kɔnɔ yan Musa Sangare ani Alassane Ouattara u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka na ladilikan di anw ma
anw daya musow ma ka tila tuguni ka duwabu kan ye o nisɔndiya bonyana an bolo kojugu kosɛbɛ kosɛbɛ o tuma na an nisɔn ka di bi an bɛ ala fo bi ka ala barikala ka ala waleɲuman lɔn ka ala barikala ala min sɔnna ka bi sigili latigɛ an ye an n'an karamɔgɔ musow damaw ye ani an karamɔgɔ cɛw ye kɔfɛ n'ala sɔnna an bɛna taa duwabu belebeleba minɛ an karamɔgɔ yɛrɛ bolo n'o ye a seyi segu sumani madani hayidara an ba hayidara tanti jara tunkara a fana ye ladilikanw ni bilasiralikanw ɲɛsin an balaka ninnu mɔ n'u kun bɔra o kɛnɛ kan u bɛ sɔrɔ ka se a seyada sherifu usman madani hayidara mɔ a ka sirifiduwaw kɛrɛnkɛrɛn u ye. Côte d'Ivoire alisilamɛya dɛmɛtɔn ansar wajulukɛlaw ka tɔnba o biro kura sigira sen kan biro kura sigi in yɛrɛ kɛra ka bɛn ni kari su ye juye kalo tile 26 k'aw ladɔnniya ka fɔ ka sanga ni o sigiba in ye sigi in yɛrɛ ɲɛnamayara rond-point ado de la Abidjan duguba kɔnɔna na alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ a Seyid Sherifu Usman Madani Hayidara ale dagayɔrɔ la biro kura in kɔnɔ mɔgɔ 21 don a ɲɛkun dira Elhaj Musa Sangare ma an ka taamadenw Côte d'Ivoire jamana kan Buya Kulibali Amadou Diallo olu ka ja sɔrɔlen olu bɛna lakale Musa Fɔnba fɛ. Nin biro kura min sigira sen kan Côte d'Ivoire silamɛya dɛmɛtɔn ansar kɔnɔ a bonda min ɲɛsin bɛ karamɔgɔlakaw ma ni o ye wuduhu ye maa 20 ani maa 1 de bɛ a kɔnɔ biro in nana jira fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi Muhammadu Mustafa nema ni kisi bɛ a ye mɔden la biro ɲɛma kura Elhaji Musa Sangare bɛ u ɲɛ don nataw la silamɛya dɛmɛtɔn ansar min bɛ Côte d'Ivoire nin karamɔgɔlaka ninnu a kɔnɔ olu de ka baara bɛna bɛn mɔ weleli mɔ ka taa ala lasɔrɔ sira ye ka sanga ni Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jakulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherifu Usman Madani Hayidara ka laɲiniw ye a sen bɛ u ye bani ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnenw ɲini a n'a ka bilasiralikanw u ka dugu jɛ ko 20 baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min kɛnɛ in fɛnɛ sen bɛ Côte d'Ivoire silamɛya dɛmɛtɔn ansar musobaw u ye bunyamasigi njɔnjɔn dengu bani na tableau min ɲɛgɛn bɛ ni musokɔrɔba sanuma Basita Ndarawere ja ye ani dakuru ɲɛw minnu ye laɲiniw ye ka tɛngu sirifikɛ la o dɔ ye a ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn u ye jango a ba sanuma in Basita Ndarawere ala ma hinɛn'a la a ɲɔna musobaw bɛ se caya ko no wari silamɛya dɛmɛtɔn ansar kɔnɔ cogo min bi sigi in kun tiɲɛ an ka biro kura min sigira wudu la k'o présenter an karamɔgɔ la ka tila ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn ɲini a fɛ an ka baara bɛ se ka sabati an bolo cogo min na o de tun y'an ka bi sigi ye ka tila ka barika da sira min di an ma n'o de ayiwa ansaruya sira ye sira tɛ yen min bɛ silamɛya bonya ka silamɛya kɔrɔta ni ansariya tɛ a Seyid Sherifu Usman Madani Hayidara ale de kɛra sababu ye ka o sira don an kɔrɔ bi an bɛ ala tanu ni o ye an ka bonya a n'an ka karama a n'an ka lawasa o bɛɛ sɔrɔla o kɔnɔ ni duniya sɔrɔla o kɔnɔ wa an jigi bɛ a ka lahara fana bɛ sɔrɔ o kɔnɔ donc ale sara tɛ an bolo kana dɔrɔn a ka dugawu kɛ an ye baara kura min donna an bolo an bɛ se k'a kɛ hakilisigi kɔnɔ faamu kɔnɔ cogo min na ni keleku tɛ y'a la o de kama an n'a sigira bi. Ko ni ka kalan min sɔrɔ a ka kuma in na o de an k'a mɛn an k'a faamu ni ala sɔnna a ka bilasiralikan min d'an ma an bɛna baara kɛ ni o bilasirali ye a kɛra sababu ye ka hakili kura di an ma cɛsiri yɛrɛ ani limaniya ta sira kan parce que karamɔgɔya ala ko karamɔgɔya o ni karamɔgɔya si tɛ kelen o de an ka sabali et puis an ka kɛ karibagaw ye ka kun ni an yɛrɛ n'an kun an yɛrɛ a ka ca la an bɛ min fɔ adamadenw b'o lamɛn mais ni natara mɔgɔ la dɔrɔn i ka fɔta a ti faamu donc o la an bɛ karamɔgɔ fo k'a ko ɲuman dɔw la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali silamɛya ɲɛmaaba a Seyida Sherifu Usman Madani Hayidara a ye bilasiralikanw ni ladili ɲɛsin Côte d'Ivoire silamɛya dɛmɛtɔn ansar wajulikɛlaw mɔ baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min u ka muɲu ka sabali u k'ale yɛrɛ kɛ u bolomadayɔrɔ ye ale min y'a daminɛ gwɛlɛya kɔnɔ tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ ye a ma min sɔrɔ maaw weletɔ ka taa ala lasɔrɔ sira ye a ka wajuliw daminɛ fɔ ka n'a bila bi la nka o n'a ta bɛɛ dali masa a sɛmɛnen tora o de la fɔ ka na se bi mɔ ko tuma a b'a ɲini a ka kalandenw fɛ u k'u sɛmɛ o ala kelen la bawo i b'i sɛmɛ min na ni o ti kari ka b'i kɔrɔ o de ye dali masa ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kan silamɛya dɛmɛtɔn fédération ansardine internationale fadi ɲɛmaaya so a ma ɲɛma caman kun bɛ ɲɛmaaba Adama Sanogo dafɛ. Hari bi an bɛ to Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na Côte d'Ivoire jamana laadatigiw
Conseil supérieur des chefs coutumiers u ye alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ bisimila Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na badenya ani kelenya kɔnɔna na k'a yira la k'a fɔ a dangana wa ani u bɛ kun Côte d'Ivoire jamana bagokolo kan o siratigɛ kan walasa ka se ka dunani jatigiya mafa ladatigi ninnu u ye kulu wili ka délégation ba wuli ka na alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Asid Sherif Ousmane Madani Haidara dagayɔrɔ la Abidjan kɔnɔna na ka bɛn ni tarata juillet kalo tile 21 tɛmɛnen walasa ka se ka na a fo ka waleɲuman dɔn ani ka jira u ka dunankɛ nɔrɔtigi la ko a nali diyara u ye a bɛnna u ma ko ani u bɛ kun Alhamidou Badini ale bɛ na Lutu Sidibe ka jatalenw ta Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ. Alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara a selen Abidjan Côte d'Ivoire dugutigilakaw ani a ladalatigiw o ka jɛkuluba mun bɛ n'a b'o fɔ a ma ko Conseil supérieur des chefs coutumiers olu ye u ka nisɔndiya bataki bila ka taa k'a jira la k'a fɔ k'a bisimila Côte d'Ivoire jamana kan k'a nali tuma o tuma o ye hɛrɛ ye Côte d'Ivoire jamana ma. Côte d'Ivoire jamana dugutigilakaw ka ni jɛkuluba Conseil supérieur des chefs coutumiers o ma dan ni dɔrɔn ma bawo o ye kulu belebele wuli o ka n'u ɲɛ da serifukɛ kan a dagayɔrɔ la Abidjan fɛn min ye o ka ladalafoliw ye bisimilali sira kan a bɛ fɔ mun ma akuba k'o laɲɛnɛmaya ka alawelew caya a ka ni Côte d'Ivoire taama a bɛ se ka kɛ kunnawolo ye cogo minɛ bɛn kɛnɛya ani hakilisigi kɔnɔna na. Côte d'Ivoire kɔnɔ yan ni ka mɛn Conseil supérieur des chefs coutumiers mɔgɔ 80 ani mɔgɔ 80 dugukolotigiw masaw minnu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan olu bɛɛ nana ka na tɔnba min bila olu de u bɛ Conseil supérieur des chefs coutumiers de Côte d'Ivoire. Donc en tout cas ka na caman ka tɛmɛ nin kan mais ala nana ka na kɛ ne y'a voyage Karabala masaw kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Niger bi o k'a daminɛ du 22 au 25 mais Cheikh Madani Haidara kosɔn ne ka ɲa vol retardé mun kama ni ala ka fɛn kɛ mɔgɔ min ye lo minɛ i b'a tando k'i to o waati la jamana kɔnɔ yan sɛgɛ dɔ tun lala an kan an y'a 49 soldats tun bɛ Mali la o waati la ne kɔnɔna ka taa ni délégation dɔ ye Mali k'an bonya donc f'an taara Ɲare la ka ko bɛɛ kɛ yen donc ne ma se ka temps sɔrɔ waati la ka taa Seku fɛ groupe filanan tagara donc ka taa bɛn ni Kifi ni chef Kifi ye olu taara ka taa se Kifisi ye mais bi a sala an taara ka taa sutura Seku le lɔla n'o y'a ko caman ye o y'a layɔrɔ ko o y'a ko caman donc n'a nana ka na fo bi a kana miiri k'a fɔ ko chɛfu dɔrɔn nana ka na fo dɛ an n'u b'a fola jamana yɛrɛ tɔgɔ la an b'a fola Alassane b'a fola parce que président de la République a bɔla dugu dɔ la a bɔla so dɔ kɔnɔ donc a y'a masaw bɛ yan donc n'a nana ka na foli kɛ an bɛ foli kɛla jamana bɛɛ tɔgɔ la. Mali alisilamɛ diinɛ soba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmaba alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara a kɛlen ko ka kuma ta a ye waleɲuman dɔn ani bonyamasegi foli kɛ ni k'a ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana dugutigilakaw ma o ka duna bonya ani o ka duna ladonna jamana in dɔnnen don ni o mun ye kabini lawale o bɔlen kɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a ye duwawu kɛ bɛn ani kolosuma sabatili la Côte d'Ivoire jamana kan a ka ja a dafɛ jamanaw n'o bɛ an ka Sahel jamana ninnu ko fɔ i ko Mali, Burkina Faso ani Niger. K'a ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn tous les chefferies k'a bɛɛ lajɛlen fo ni Côte d'Ivoire nisɔndiyara ko karamɔgɔ nana a tɛmɛna o ni Abidjan nisɔndiyara ko karamɔgɔ nana tiɲɛ a tɛmɛna quartier dɔw la o mais an bɛ quartier min na o b'a fɔle ko a nana an fɛ yan
o fana ye nisɔndiyakoba ye k'u fo k'u barikala k'u tanu wallahi ni ninnu kuma na an tun b'a fɔ de halisa k'u da bɛɛ ma yɛlɛ ninnu y'u sen don min kɛ sirifukɛ fɛ yan ka tila ka na bisimila an b'a dɔn o de la Côte d'Ivoire kɔrɔna tile bi a bɛɛ kɛra Hayidarata ye an bɛ aw fo aw ka taama na k'aw fo aw ka ŋɛnɛ ɲumana na k'aw fo aw ka sirifu kanu na k'aw fo sirifu bisimilali la komi waati tɛna janya nka kuma bɛ surunya k'a gwɛlɛya an bɛna kuma di an karamɔgɔ ma n'a ye dakurunya kelen min dugawu k'an ye k'aw kuma an b'an wasa don o la layi Adama Sanogo i tulo b'a la layi Surakata Salamanta i tulo b'a la layi Modibo Jalo i tulo b'a la mɔgɔ bɛɛ lajɛlen tulo b'a la an bɛna kuma di an karamɔgɔ ma ala k'an bɛ sɔnba ma komi ɲɛmɔgɔ ko sa ko nana dugawu ɲini na k'u bɛ dugawu fɛ. A m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin bɔ n ye mun ni a kɛra Côte d'Ivoire dugutigilakaw fɛ Conseil supérieur des chefs coutumiers a baaraw kuncɛla ni dugawu ta ye. Alsilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn ho Conseil islamique du Mali ma ɲɛma an fa n'an karamɔgɔ Asid Sherif Usman Madani Haidara a ye jakadenw bisimila jakaden minnu ni olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na olu y'u sen bɔ u kɔnɔkɔrɔ ka na foli bila karamɔgɔ Haidara la a ka Côte d'Ivoire taama sen fɛ o de ye siratigɛ ka foli yɛrɛ laɲini ye mun ye ka se ka na dugawu ɲini ani ka bilasirali sanumanw ɲini. Ni jɛkulu in ye ja ani a dafɛdugudenw de ye minnu n'a mɛn bisimila bɛna Kɔnɔwari jamana kɔnɔna na ka sanga ni nin ye bonya de kɛtɔ don o fɛ ka ɲɛsin Mali silamɛya ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ Aseyidu Sherifu Usman Haidara mɔ Abijankaw fɛ yen ka n'u ka kanu sɛbɛntiya ka ɲɛsin zamzamiyu ma ne ka laban ka a ɲini a fɛ dugawu ka kɛ olu ye o de ye taama in kun ye. N ka jaka cɛkɔrɔbaw o y'an bila ka na Sherifu kanu tɔgɔ la minnu ko o y'a kanu ala kama ko Sherifu kanu san o san an bɛ kɛnɛ sigi a tɔgɔ la olu de sera cɛkɔrɔbaw ma k'o bɛ fɛ ka na Sherifukɛ fo cɛkɔrɔbaw ko a cunna an kan sinon aw tun b'an sɔrɔ yan ko ayiwa an ka ciden bi yan n'o ye sɔn ta ye an bɛna bila o ɲɛ a ka taa Sherifukɛ fo an bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o sen de b'an kɔrɔ cɛkɔrɔbaw ko k'a fɔ a ye fana an b'a dɔn a bɛna kɛ koyi mais an b'a fɔ a ye n'Ala sɔnna bonso misiri b'an bolo ye ani dugutigi fana ye yɔrɔ dɔ d'a ma an ye nɛgɛ baarakɛlaw ye ni Sherifukɛ n'Ala y'a latigɛ ka taa ɲɛ jɔ yen yɔrɔ la a da barikama ni a n'a sen barikama ni ka taa don a la ka dugawu kɛ an ye a bɛ diya an ye kosɛbɛ. Yɛlɛnni jɛ ani nimisi wasa yetɔ o ɲɛkun kan nabaw ye somɔgɔ sama sɔrɔ ka sanga ni o ka sigi in kɛlen ye ni Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka jɛkuluba groupement délégué spirituel musulman du Mali ma ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ Aseyidu Sherifu Usman Haidara ye k'a yira k'a fɔ olu tigɛlankolon na nabaw sekura ale kuranɛ na min taara o fɛ k'a di banni mɔ. Silamɛya ko de an ka ɲɔgɔn minɛ Ala ka juruba kelen de la. An y'o juruba kelen de y'a ye bolo an y'o de y'a bolo Mali la an nana o de y'a bolo Côte d'Ivoire wa n'a taara yɔrɔ o yɔrɔ o de fana b'a bolo o kuma Ala sago Sherifukɛ bonya b'a la an ka cɛkɔrɔbaw y'an bila ka na ko an ka n'a fo a b'a ka so kɔnɔ a y'o de fɔ ko an bɛ Côte d'Ivoire de ko sinon ni jakaw nana u b'o ka so dɔ di t'a la parce que a nana fɔlɔ yɔrɔ min na a fɔlɔla yɔrɔ min na o de ye jaka duba ye n'o ye PK18 ye o ti bi ye dɛ ne fɛn kelen fana kɔrɔti Sherifukɛ la Sherifukɛ ti fijiri wele a bɛ ɲuman dɔn kojugu o fana y'a diya n ye a bɛ ɲuman dɔn n y'o walanda fana t'a fɛ jaa maa man kan ka kɛ fijiri wele ye ne y'o jogo ye Sherifukɛ la o kuma cɛkɔrɔbaw ko an nana fo an b'a ɲini a fɛ fana n'a ye don min sɔrɔ n'a y'a fɔ jegini ye an b'an labɛn k'a kunbɛn bonso misiri la ka taa sen jɔ baarakɛyɔrɔ la a da barakama n'a ka dugawu kɛ an ye walasa dɔ bi fara an ka baraka kan.
ka nɔfɛtugu o ka kɔrɔfɔw la o labanna k'a yira k'a fɔ olu nusɔnjara kosɛbɛ ka sanga ni sigi in kɛlen ye ni banni ye o de y'a to o ye seriyalikan jolow caaman ta ka ɲɛsin mali silamɛya ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ a seyidu sherifu usman hayidara mo ka nɔfɛtugu a ka wulikajɔ la min bɛ kɛ a fɛ janko bɛn ni kelenya ka sabati diɲɛ kuru kara kɔnɔ alisilamɛ dinɛ min ko hinɛ ni makari yafaɲɔgɔnmaw ni kelenya o be se sabati nin bɔɲɔgɔnya in kɛtɔ ka ɲɛsin zamzamiyu mo hakilina in sɛbɛkɔrɔ fola ni ka taari kumakɛlaw dɔw fɛ minnu ye a yira k'a fɔ dante sherifukɛ la ka sanga ni a ka ŋaniya ɲumanya ani sabali ni majigi min bɛ a la kumakan dɔ nana kuma kɔnɔ cano nin ye fɛnba da ye ka laɲini kɛ karamɔgɔ fɛ a ka taa sen jɔ a nka kuma wɛrɛ b'a kɔfɛ n'i y'a sira sɔrɔ n'o tɛ karamɔgɔ ka miniti n'a ka seconde n'a ka heure a bɛɛ chargera ala in seri nka karamɔgɔ b'a yɛrɛ sago la dɛ wallahi an b'a dɔn miniti tɛ yen seconde tɛ yen n'an karamɔgɔ y'o kanu lase karamɔgɔ ma ka kuma laban ni mun ye ko innamal a'malu binniyati wallahi lɔnnikɛlaw b'o de fɔ an ye iza zara'ta al-mahabba tajid amamaka al-mawadda karamɔgɔ k'a dusukun di diɲɛ bɛɛ ma wa diɲɛ bɛɛ farikolo kɛra ta ye ko a Hayidara a kɛtɔ ka kɔrɔfɔta mali silamɛya ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ a seyidu sherifu usman hayidara a nusɔnjali ye foli kɛ ka ɲɛsin nabaw ma ka sanga ni u ka ŋaniya ɲumanya ye ka nɔfɛtugu o la a ye a kɛ waati kɛrɛnkɛrɛn ye ka ladilika sanumaw caaman ta ka di nabaw ma minnu bɛɛ lajɛlen kuncɛla a fɛ ni duwawu kɛlen ye u ye اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ sufiw ka ɲɛma ni o ye Sheikh Sufi Konate ale ye délégation ba wili a n'a nɔfɛ jamakulu u nana ka na karamɔgɔ Hayidara ziyara a dagayɔrɔ la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ rond-point Ado la foli in kɛra silamɛya badenya ani sinjiya kɔnɔna na ka na dugawu ɲini a fɛ ani ka laban n'a ka dugawu kɛ a ye an ka jɛ an ka o sɔrɔlenw ɲɛmada an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Hayidara a ye bisimilali kɛ Côte d'Ivoire sufiw la n'o ye communauté musulmane des soufis de Côte d'Ivoire ye u ka ɲɛma n'o ye Sheikh Sufi Konate u ye an karamɔgɔ yɛrɛ ka kalanden kɔrɔ ye ka na bonyamasegin kɛ u karamɔgɔ ye ka dugawu ɲini a fɛ hali bi baara minnu b'a la n'o ye diinɛ baaraw ye a bɛ se ka sabati u bolo cogo min na Sheikh Sufi Konate a n'a ka kalandenw nana ka na an karamɔgɔ fu a ka denbaya la bonyamasegin kama ani barika ɲini kama u y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ yeli u fɛ k'o ye fɛnba ye baw kunu ka se bi ma karamɔgɔ bɛ k'u bilasira diinɛ ko la ala ko la fo kana se an bɛ don min na bi wa u b'u yɛrɛ ye hali bi karamɔgɔ ka kalandenya de kɔnɔna na u nana u bonyamasegin kɛ an karamɔgɔ ye ka dugawu kɛ a ye ni ka dugawu ɲini a fɛ hali bi u bɛ se ka sabati diinɛ ko in na hali bi bi wallahi an nisɔn ka di nka tuma dɔ la kuma man nɔgɔn an yɛrɛ ma bi n'o tɛ ci foyi t'anw na kuma kɔ nka Sheikh Konate nana kalandenw nana nka nakun tɛ kelen ye sabula n'i y'a mɛn ko bi sera kunun de tɛmɛna wallahi Sheikh Konate nana a fa de fɔ a nana karamɔgɔ fɔlɔ fɔ a nana a bilasirabaga n'a tɛgɛ minɛbaga fɔ n'i y'a mɛn ko an bɛ waso jogo la an y'o ta cɛba min kɔfɛ an ka cɛkɔrɔba min da o de sigilen filɛ nin ye ne ɲɛ bɛ n jɛɲɔgɔn kɔrɔw caman na i y'a faamu n ɲɛ bɛ n jɛɲɔgɔn kɔrɔw caman na an bɛ ɲɔgɔn kalama donc ko den ka kuma fa ɲɛfɛ a ma nɔgɔn nka dakuruɲɛ kelen ni mɔgɔ ye anw wolo ale de ye anw wolo ni mɔgɔ ye anw dilan ale de ye anw dilan ni mɔgɔ ye anw lamɔ ale de ye anw lamɔ wa tasira o tasira ni anw y'a kanu o kɔfɛ an y'a mɛn ale de da n'o y'a diya an ye ka o baara fana kɛ an y'o sɔrɔ ale yɛrɛ fana na o kama an ma ɲinɛ wa an ti ɲinɛ
wa k'a dɔn kunu fɔ bi an b'a ka bila la an ɲɛnama n'an su an b'a ka bila la wa an y'a ta ye mɔgɔ b'a kɛlɛ mɔgɔ b'a juguya mɛ anw ti y'o la ale bɛ nɛni yɔrɔ yɔrɔ anw bi sa ye o kama n ye n ka seku wele minnu sera k'a sɔrɔ a tuna caman kan nɔ tɛ a tun bɛna bɛn an bɛna cɛkɔrɔba fo a denkɛ bolo fila b'a kɔ sabula an ka sigilan kan ale yɛrɛ kɔrɔ tiɲɛ na bonya dɔn nka a ma nɔgɔn ko a ka yafa an ma a ka dugawu k'an ye kuma wɛrɛ foyi tɛ o kɔfɛ nin bɛɛ y'a ta ye hakili la o y'a bannen ye dɔ wɛrɛ tɛ o kɔfɛ a kɛtɔ b'o la sali ala rasuli ni kɛnɛ in kan Sheikh Sufi Konate a n'a ka kalandenw o tɛgɛlankoloma na baw u ye bonyamasegin kɛ an karamɔgɔ ye n'o ye tableau dilen a ma tableau min yɛrɛ ni karamɔgɔ yɛrɛ jaabi a kan k'o kɛ bonyamasegin ye ani ŋaniya yɛrɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma barika ɲini kama baaraw labana k'a kun cɛ ni duwawudon ye an karamɔgɔ yɛrɛ fɛ a ka kalandenw ni a kanubaw ye ko ala k'a sara a bɛ baara min na ala k'a dɛmɛ ala k'a kisi a kɔnɔ ala k'a kɔlɔsi a kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ y'a dɛmɛ ka n'a bilasira ani minnu ma yan sɔrɔ dɔrɔra kama ala k'a n'u bɛɛ dɛmɛ ala ka hɛrɛ caman k'an ye ala ka silamɛya kɔrɔta ala ka silamɛw bɛn ala ka silamɛw bɛn ala ka kelenya sabati ala k'an don da kelen da ɲuman kelen ala k'an bɔ da ɲuman kelen ala k'o k'a ka sebaaya kama sɔli ala rasul o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ an ka jɛ ka Musa Fɔnba lamɛn. maa caman bɔra ka bɛn ni dimanche juillet kalo tile 26 ye Togo Faba Lomé dafɛ dugu dɔ min bɛ wele ko Vogan ka sanga ni fanga sinamatɔ ɲɛmaw ni forobatɔ ɲɛma dɔw ka wele ye ko bɔ ka nisɔngoya taama kɛ ka jira jamana ɲɛma la ka fɔ jɛnti kɛ ni jamana ɲɛma ka yɛlɛma doni ye jamana sariya sunba la o min kɛra san 2024 sana sini ko nisɔngoya taama na u welela fanga ɲinindɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba fɛ min bɛ wele ko cadre national de concertation pour le changement au Togo u ka nin nisɔngoya taama in y'a siɲɛ filanan de ye kalo 7 kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ yɛlɛma doni min kɛra jamana sariya sunba la san 2024 ka Togo fanga sigi cogo fali ko a ma bɛn u mɔ ko bawo ko jamana ɲɛma fɔrɔ ɲɛsingbe min bɛ jamana kunna kabini san 2005 a fa nɔna nin b'a to Togo jamana ɲɛma yala badada hadadadi bawo yɛlɛma min kɛra jamana sariya sunba kɔnɔ kalata min kun bɛ kɛ jamana denw fɛ ka jamana ɲɛma sigi o jɔsira ka bɔ sariya sunba kɔnɔ ni ka jamana ɲɛma sigiyɔrɔ kɛ wasabulon kɔnɔna ye wasadenw fɛ jamana ɲɛma ti wele bilen ko président de la république a bɛ wele ko président du conseil fɔrɔ ɲɛsingbe de y'o ye hali bi. Chadi jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u bɔra jɛnsɛrɛkɛna ni setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI tɔndenya la. Chadi bɛ kɛ jamana 4nan ye ka fara Mali ni Burkina ni Niger ka k'u yɛrɛ ta ka bɔ CPI tɔndenya la bawo nin jamana 3 y'u yɛrɛ ta septembre kalo la. Chadi ma ɲɛmaw ka hakilina ta k'a fɔ u bɔra CPI tɔndenya la u fɔra jamana min kɔ kɔsa in na a la Venezuela jamana don olu ma ɲɛmaw fana y'a yira k'a fɔ u tɛ CPI tɔn jamana ye bilen. Chadi jamana ma ɲɛmaw ka laseli la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiriso min ɲɛsin bɛ Chadi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ o minisiriso y'a sɛbɛn k'a bila a ka bɔlɔlɔ nasiraw fɛ k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmaw de ye a ɲini Chadi jamana fɛ a ka bɔ tɔndenya in na ko Ameriki jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ Ameriki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ minisiri ka danga min ɲɛsin bɛ farafinna mɔ n'u k'a ma ko sous-secrétaire d'État k'o de ye Chadi ma ɲɛmaw wele ka jir'u la k'a fɔ CPI tɔndenya u kana sɔn k'a ye bilen ko ne ka yorugu bɛ banbara u ni ɲɔgɔn cɛ alamisa tɛmɛni nka Chadi jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u bɔli CPI tɔndenya la u y'a ye de k'a fɔ kiiribulon in jɔyɔrɔba tɛ a la wa hali a ka kiiriw minnu n'a b'u sigi sen i b'a sɔrɔ ɲɛnawolomaw don jamana bɛ jamana la hali ni o ɲɛma ye fali kɛ ka sanga ni o ka se ye wele ti bila o mɔ nka jamanaw minnu bɛ yen ni cogo t'u bolo diɲɛ na n'o caman bɛ farafinna a ka ca la olu ɲɛmaw de bɛ wele ko kumana ko maa tɛ se ka to o kiiribulon masina tɔndenya la. Bani Israel minisiri ɲɛma ni maa caman kɛ kun bɛ k'a jira k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ban bɛ a la k'a bɛ ka ɲini a ka bisimila ka dɛsɛ ka bɛn ni ntɛnɛn juillet kalo tile 27 in ye Benjamin Netanyahu bi kunda Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump kan
o dugu jɛ tarata juillet kalo tile 28 ani Amerika jamana ɲɛma Donald Trump ɲɔgɔn sɔrɔ jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la kɛnɛ ka a fɔmɛ ko a taamɛ tasi bilala ka sanga ni Amerika jamana ɲɛma Donald Trump a ka fanga ɲini dɔ la républicain wasade républicain Lindsey Graham o min zara k'a bɛ taa o de ka tasi bilala nga duguma a da bɛ se arabula kɔnɔ ni Iran ngan gomo Amerika jamana ni Iran bɛ kɛlɛ min na a da bɛ se o mɔ Détroit Hormuz ko a ji bolo kana muɲuko maɲakali tajidoni ngurun fɛ a dana se o mɔ a dana se Saudiya jamana ma ɲɛmɔgɔw fɛnɛ ka hakilina kura mɔ n'o ye ka mugu jugu mara ni Amerika jamana ɲɛma Donald Trump kɛmɛ ko n'a mo minɛ Saudiya jamana ma ɲɛmɔgɔw ye nga kɔsa in na Amerika jamana ɲɛma Donald Trump nana yɛlɛma don bɛnga la ani Saudiya jamana cɛ bawo Amerika jamana ɲɛma Donald Trump ko Saudiya jamana ma ɲɛmɔgɔw mɔ ni i ye ale sɔn dɔ ye bɛɛ ka jɛn'u ka mugu jugu mara ye ko fɔ n'u sɔnna ka don a ka bɛnkan dajiralen dafɛ kabini ka manda fɔlɔ a ye bɛnga min sigi senga ko les accords d'Abraham n'o bi manga bani ko fɔ Nabila Ibrahima bɔnaw yɛrɛ dama cɛ dɔ ye Yahudiya ye o bɔra Ishaka la dɔ ye Arabu ye o bɔra Ismaila la les accords d'Abraham arabula jamana caman y'a tɛgɛnɔ bila ka bɛnga don ni Yahudiya jamana bani Israɛla cɛ ko Donald Trump ko fɔ ni Saudiya jamana ma ɲɛmɔgɔw sɔnna ka tɛgɛnɔ bila kɛ o bɛnga la ka fara arabula jamana tɔw ka jɛ ni bani Israɛla ye Amerika jamana ka mugu fililenw kunbɛla missile anti-aérien patriote diɲɛ ka di Ukraine jamana ma Amerika jamana fɛ k'a ka se k'a dila a tɛna nɔbɔ ani Rusila cɛ kɛlɛ lɔ nin ye kunnafoni ye min bɔra Angleterre jamana kunnafoni di gafe la min wele ko The Telegraph kabini juillet kalo tile 26 dimanche ye ko u y'u sinsin Angleterre jamana a surasiya ɲɛdɔma ŋana dɔ de ka kumaw kan n'o ye Thomas Whittington ye ko ale y'a yira k'a fɔ diɲɛ dili n'a ta bɛɛ Ukraine jamana ma Amerika jamana ma ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ mugufililenw kunbɛla min bɛ Amerika jamana bolo ko a tɛna se ka dila Ukraine jamana fɛ kuma surun kɔnɔ bawo ko misili kunbɛla in Amerika jamana ta in n'o ye patriote ye ko a ɲɛ ka misɛn a dilayɔrɔ yɛrɛ ka sɔrɔ Ukraine jamana bolo kuma teli kɔnɔ kɛ mina yɛrɛ minnu bɛ a la ni olu fɛnɛ minaw ɲɛ ka misɛn u ko mina minnu ma ko tête chercheuse o n'a ka kungolomafɛn ye min bɛ ɲinini kɛ ani moteur de fusée Propergol ni mina ninnu yɛrɛ olu dɔw yɛrɛ dilali o y'a dama ko ye Angleterre jamana surasiya ɲɛdɔma ŋana Thomas Whittington ka fɔ la bawo ko ale da sera mina minnu mɔ nin ye ko mina ninnu u caman tɛ Amerika jamana yɛrɛ bolo bi Wari bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlu na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka kɛɲɛ ni laseli ɲɛ k'a lase aw ma aw ni cɛ aw ka ɲamadali la aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala y'an si jɔ ko kɔnɔ